An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An ka laseli tɛmɛnenw na an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɛ taamala Royaume d'Arabie Saoudite Saudiya la a bisimilala yen masakɛ de fɛ bonya ani karama sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sigi ka fɔ o kɛra mɔgɔba fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ u labanna ka waleɲuman dɔn jalaw k'olu ta k'o kalifa ɲɔgɔn na Usmane Sogore bɛ walawalali k'a ɲɛ o ko kun kan. Riyadi masakɛ dagayɔrɔ ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye labɛnw bɛɛ lajɛlen k'u sigilen don sen kan mun bɛ Mali ko fɔ ka se ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka bisimila kɛnɛ kɔnɔ kɔrɔfɔ kun ye kelen pewu de bonya ani karama k'o ta k'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ani ka laban k'a ɲɛsin Saudiya masakɛ ma ladala bisimilaliw tɛmɛnen kɔfɛ ni maaba fila ka sɔrɔ k'u ɲɛsin salon kɛrɛnkɛrɛnnen ma walasa ka taa foli bila dunanba nalen tɔw la maaba fila ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ɲɛbolo da u ni ɲɔgɔn cɛ mun kuntala sera miniti 30 ma o baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ de Saudiya masakɛ a ka jamana kɔnɔ jɔnjɔn bɛ jɔnjɔn tɔw sanfɛ bojamasegi jɔnjɔnw na a ka sɔrɔ k'o ta k'o di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita i n'a fɔ bonya bɛɛ mande bojamasegi fɛnɛ bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ jamana kɔnɔ jɔnjɔn min ka bon ni jɔnjɔn tɔw ye a ka sɔrɔ k'o di Saudiya masakɛ fɛnɛ ma bonyamasegu tɛmɛnen kɔ ɲɔgɔn ye a kɛra kɛnɛ ye maaba fila bolo u ka se ka u da don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka jɛ ka baaraw la ni hɛrɛ caman kan ka bɔ o kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a tɛna mɛn tuguni Mali jamana a kan ka dunanba dɔw bisimila ka bɔ Saudiya jamana kɔnɔ minnu ka dɔntaw kawuriyalen don n'u bɛna jateminɛw boloda ka ɲɛsin ɲɛtaga siraw bɛɛ ma jamana kɔnɔ. Dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira dɔw o baara bolodalen o nun donna an ka jamana kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna Faransi k'a fɔ jamana 4 kɔnɔ o jamana 4 ninnu na Mali jamana o sen b'o la minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don cɛncɛn kan jamana ma a baara bolodalen a musaka a bɛ t'i jɔ fo sefa wari la miliyari 8 na walasa ka dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw k'olu koɲaw ta ni k'a don ba la Amadu Kamara a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. Dugu jukɔrɔ nafolo n'an b'a wele ko mine ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali wagandenba musakako la bari sabu k'a da kan san o san u ka nafolo bɔta o bɛ bɛn sefa wari miliyari 200 a n'a nɔnkanfɛn jateminɛw y'o yira min kɛra sababu ye ka o cakɛda in ka jɔyɔrɔba d'a ma ka tila k'a ta ka don bala an ka jamana kɔnɔ jɛkulu belebele min bɛ yen n'o ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri bɛnnen bɔ o koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'an b'a wele ko projet d'amélioration de la surveillance de l'industrie extractive en Afrique francophone and subsaharienne n'o ye PASI ye a bolofara min bɛ Mali kɔnɔ a kɛlen bɛ k'a wuli k'i jɔ walasa baara in kɛko ɲuman jɛlenya kɔnɔ ani hakɛw dafali o kow matarafali kama ka hakilina kura dɔw ta minnu bɛna jateminɛ kɛ sanga ni wagati o baaraw bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya ko ɲuman na min bɛna kɛ sababu ɲuman walasa sɔrɔ ani yiriwa ani kilako ɲuman o ka sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ baara kɛbagaw jamana ani jɛkulu minnu b'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛli kan walasa na kɛ nafasɔrɔ siraba ye ka ɲɛsin jamana ma ani jamana waganden ma Mali ministre min ka ca bɛnnen bɛ o kow ma n'o ye ministre des mines a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye faamuyalibaw sɔrɔ gwɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ nin cakɛda in kan wa k'a bɛna fɛɛrɛ ani dabalu tigɛ walasa o kow bɛɛ lajɛlen ka kɛ nɔgɔya ye min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin jamana ani jamana kɔnɔ min na ɲinina jamana kuntigi fɛ n'o de ye ka jamana dugukolo nafasɔrɔ siraw ani dugu jukɔrɔ nafolo olu bɛɛ lajɛlen ka matarafa wa jamana kɔnɔdenw k'u sago sɔrɔ a la wa ko k'a dalen b'a la k'a fɔ ko baara minnu bɛna boloda sanga ani wagati nataw la ni a la ɲinina jamana kuntigi fɛ k'a ɲɛsin a ka cakɛdaw ma n'o ye gouvernement maaw ye u bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u cɛsiri ka nin lahalaya in ani nin miiriya ɲuman in k'a bila sen kan diɲɛ don o don o kadara kɔnɔ u kɛlen bɛ ka miirina sira minnu ta ani hakilina minnu ta n'o olu bɛna bila sen kan wagati nataw la ko o ka kan ka kɛ ni jamana kɔnɔden bɛɛ ka faamuyaliko ɲuman ani cakɛda minnu sigilen bɛ nin wɔrɔ kɔfɛlenw na nin baaraw ninnu matarafali kama u bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa jamana dugujukɔrɔ nafolo u nafa ka se jamana kɔnɔdenw ma i n'a fɔ jɛkuluba min bɛ farafinna jamana minnu bɛ faransikan fɔ n'a bɛ taa jamana 4 bɔɲɔgɔnko Burkina Madagascar Cameroun ani Mali u ka wulikajɔw bonya ka cɛsiriw kɛ ka miirina kuraw ta ka hakilinaw kɛ kelen ye ka kunkilennaw kɛ kelen ye walasa nafa min bɛna sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo ninnu na a nafa ka se jamana kɔnɔdenw ma teliya la ani tuma bɛɛ lajɛlen na fan bɛɛ lajɛlen fɛ
Aman kunda Maroc jamana kan Maroc jamana kɔnɔ salon international de l'agriculture o ta ko 12 a baaraw nun donna walasa ka sɛnɛko don bala alibi kɛnɛ in datigɛra tarata don de Laginɛ Konakiri o jamana ɲɛma fɛ ni o ye Alpha Condé Maroc jamana kɔnɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Mariétou Diallo a bɛ walawalali k'a ɲɛ. Walasa ka ɲɛda kura di sɛnɛko ma ka sɛnɛko nun ta ka don ba la salon belebele dɔ o ta ko 12 kɛnɛ sigila sen kan Maroc jamana kɔnɔ n'u ko a ma ko salon international de l'agriculture au Maroc a baaraw nun donna Laginɛ jamana ɲɛma fɛ n'o ye Alpha Condé ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine o fɛnɛ maa ɲɛma don ka fara minisiri wɛrɛw kan minnu tun bɛ kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnniyala Maroc jamana minisiri min ka ca ɲɛsinen don sɛnɛko nun donni ma ba la. Kɛnɛ in baara ni o ye sɛnɛko lajɛrɛ ye a daminɛna ni kunnafoni di de Maroc jamana minisiri fɛ min ka caw bɛnnen don sɛnɛko ma a ka kɔrɔfɔw la a ye ni kɛnɛ in sigili hakilina tanu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala a ta ko 12 min ye nin ye ko ɲina salon in ko a ɲɔgɔn kɛnɛ sigili dɔgɔyara ni kuma jara a b'a fɔ k'a ɲɔgɔn ma kɛ barisabu ka d'a kan a sera ka mɔgɔ 1000 ani 200 ani 60 fara ɲɔgɔn kan minnu nana ka bɔ togoda 66 la Itali jamana o togodaw fɛnɛ sen b'a la kɛnɛ ye maa welele kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye invité d'honneur ye n'o ye Alpha Condé a y'a jira a ka kɔrɔfɔw sen fɛ k'a fɔ ko ni salon in baara bɛ to sen na fo avril kalo tile 23 a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ bayirika de ma olu kana munumunu salo kɛ a guwakɔrɔlaw la minnu bɛ fɛ ka damu ta munumunu salo la o a baaraw ɲɛdɔnnanganaw o ani salon in yɛrɛ sigibagaw sɛnɛko ani bama yɛlɛmaliko o baara ninnu bɛ se ka kɛ sɔrɔ yiriwa siraw ye cogo min na ka nafa se a baarakɛlaw ma fo ka taa bila sigida yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na dakun in bɛ o de kan salon minnu donnen filɛ nin ye sɛnɛko kama Maroc jamana kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ka ɲɛda kura di farafinna dugu bɛɛ lajɛlen ma barisabu ka d'a kan farafinna jamana tɔw misali de don olu bolo n'a baara bolodalen waleya la a sɔrɔ bɛ bonya baara yɛrɛ kɛbagaw ma olu b'u ka tɔrɔmɔɲɔw sɔrɔ wasanikɛlaw yɛrɛ olu yɛrɛ bolo bɛ da jiriden ɲuman ani a sɔngɔ damatɛmɛdiya kan salon international de l'agriculture au Maroc a kɛnɛ in sigili bɛ don kadara min kɔnɔ o ye Maroc jamana maa ɲɛmaw olu yɛrɛ kɛlen don ka baarako min boloda sɛnɛko kama. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Usman Sogore a bɛ bi walawalali k'a ɲɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ waati labanw de la ɲani ka taa se mai kalo tile fɔlɔ ma bari sabula ka da kan o de ye waati kofɔlen Côte d'Ivoire foroba cakɛlaw ka lapasali kɛ jɛkuluw fɛ u kelen bɛ ka laɲini minnu boloda a bɛ kalo damadɔ bɔ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma ni o laɲiniw sabatili ye u kelen kɔfɛ ka baarabilaw boloda ka bɛn janvier kalo tɛmɛnen ma ni foroba cakɛla ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlimɛtiriw u ye dɔgɔkun camanw fɛnɛ kɛ baarabilali la ka tila k'a ta ko kura laɲini minnu b'u bolo o la kumaba dɔ ye u ka sara minnu gulonnen don ni jamana gouvernement dɛsɛlen don k'o ɲɛnabɔ hali n'o y'a sɔrɔ bɛnkan dɔ kun sɔrɔla jamana gouvernement ani foroba cakɛlaw ka lapasali kɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ laɲinita min bɛ u bolokɔrɔ bɛn ka kɛ 5 la nka sefa wari miliyari 249 min kan ka bila foroba cakɛlaw ka bolo kan n'o balanin don a bɛ se kalo 3 ma o de bɛ ka ko yɛrɛ tɔ gɛlɛya walasa ka nɔgɔya don ko in na ka fura sɔrɔ a la jamana gouvernement kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kura de bolo da foroba cakɛla 160 min bɛ jamana kɔnɔ ni ko yɛrɛ bɛ olu kun kan ɲani nafolo kofɔlen a ka bila u ka bolo kan gouvernement bɛ fɛ ka falen so de la logement contre arriéré de salaire nka a bɛ n'a fɔ foroba cakɛlaw ka lapasali kɛ jɛkulu o ko in tɛ olu fɛla ko ye fɔlɔ avril kalo sayɔrɔw la ɲɔgɔn ye belebele kɔni bolodalen don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamuya ɲani jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara ladala discours bɛ kɛ a fɛ ka bɛn ni mai kalo tile fɔlɔ ye a kana fɔ o senfɛ k'a fɔ a ka jamana gouvernement a ye fɛɛrɛ min sɔrɔ ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ o de ye ka so bila foroba cakɛlaw ka bolo kan. Burkina Faso jamana kɔnɔ polisilaka 200 ɲɔgɔnna bɛ minnu y'u ka nisɔngoya taamaw sigi tarata Wagadugu kɔnɔ k'a jira k'a fɔ bɛnkan minnu tɛmɛnen don u ni kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ a ko jɛlenba tɛ u farala ɲɔgɔn kan ka taa u ka lakana ɲɛmayaso da la polisilaka minnu y'u ka nisɔngoya taama sigi u ye a ɲini o yɔrɔ la k'a fɔ bɛnkan minnu tɛmɛnen don olu ani kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ jamana kɔnɔ a ka se ka bila kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔna kow dɔn ani o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɛma min yɛrɛ b'u kunna n'o ye directeur général de la police nationale ye o ka bɔ u kunna maa wɛrɛ ka bila a nɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ polisi
polisilakaw u bɛ ka baara minnu kɛ kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye jamanaw kɔnɔ o dɔw bɛ tali kɛ bangidaw la hotelidaw o de kama u y'a laɲini baara o baara n'u b'a kɛ nin cakɛda kelen o kelen ye a bɛ kɛ sara mun na musaka mun bɛ minɛ a kunkɔrɔ o ka jira bɛɛ lajɛlen na kunnafoni mun sɔrɔla ka bɔ polisilakaw u ka lafasali kɛ jɛkulu yɔrɔ la UNAPOL olu kɔni ye a jira k'a fɔ nisɔngoya taama in a ka kan a bɛnna olu ma bari sabula ka da kan a bɛ ka tɛmɛ a tasiraw fɛ kabini nin nisɔngoya taama in kɔni daminɛna kabini marisi kalo camancɛya faw na polisilakaw ka jɛkulu dɔ kɔni wulila ka se ka taa minisiri yɔrɔ la minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsi jamana kɔnɔ lakana tigilabaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma fura ka se ka sɔrɔ u ka nin koɲɛ in na. Ghana jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye belebele bolo dara ka bɛn tarata tɛmɛnen ma jamana ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ Ghana jamana ɲɛmɔgɔ Nana Akufo-Addo ani jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ saba minnu tɛmɛna ale ɲɛ jamana kɔnɔ ani olu ka ɲɔgɔn ye la hali n'o y'a sɔrɔ nin ɲɔgɔn ye ba in a sigira dakun minnu kan o ma se ka sidɔ ka bugunatigɛ maaw fɛ kunnafoni di so minnu kɔni bɛ jamana kɔnɔ olu ye a jira k'a fɔ a tun bɛ tali kɛ ko damadɔw la i n'a fɔ jamana maracogo jamana ka sɔrɔ Ghana jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛw ci ɲɛnabɔli ma yurukuyuruku kɛlɛli ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa se babu camanw ma minnu nafa ka bon jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira mun sɔrɔla ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ la k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba in a sigira lɛri 2 de kɔnɔ bɛɛ basigi nisɔndiya nka ka wulibali gansan yira ɲɔgɔn na jamana ka ɲɛtaga kama ɲɔgɔn ye in bolodara jamana kɔnɔ ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ka manda daminɛ ni gɛlɛyaw ye mun tɛmɛna ani a sigira maa min nɔ la John Dramani Mahama bari sabula ka da ka John Dramani Mahama ale jalakile dɔ bi jamana kɔnɔ ni yuruguyurugu baara caman kɛli nka jamana ɲɛmɔgɔ Akufo-Addo a ye siga bɔ a la k'a fɔ u welekun tɛ ale fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ a bɛna da don John Dramani ka koɲɛw la u welekun de ale fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ u ye jamana ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ale ɲɛ ko camanw bɛ u ye u tɛmɛna o fɛ a ka kan bi ale k'u sigi ka se ka u ka dɔntaw sɔrɔ Espérance k'o fara ta ka jamana ka hɛrɛ kama. Niger jamana kɔnɔ u ka sanfɛ kalanden minnu bɛ étudiant n'a ɲɛma 4 kun minɛlen don u bilala ka bɛn ni tarata ye sanfɛ kalanden ninnu kun ye nisɔngoya taama sigi ka bɛn ni avril kalo tile 10 ye o mun ye gɛlɛya don u ni lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ n'a kun cɛra ni sanfɛ kalanso caman datu o wulikajɔ in de senfɛ sanfɛ kalanden kelen bɛ ni o sara ni a satogo ma dɔ wa a kan ka ɲɛɲini kunnafoniw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Mahamadu Isufu a ye sariya sen dɔ ta ka Mohamed Ben Umar o bɔ a nɔ la n'o kun ye minisiri ye mun ka baaraw bɛ ɲɛsi kalanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma jamana kɔnɔ bari sabula ka da ka lakɔlidenw ka faraɲɔgɔn ka jɛkuluba min bɛ jamana kɔnɔ USN ale y'a jira walasa sigi ka fɔ ka tɛmɛ ani jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ 3 bɛ fo ka ɲɛnabɔ a fɔlɔ o kun bɛ tali kɛ minisiri kofɔlen o ka bɔ a jɔyɔrɔ la a filanan lakɔliden mun sara wulikajɔ in senfɛ sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ a ka se ka sidɔ sababu jumɛnw nana ni a ka saya ye a sabanan lakɔliden ɲɛma minnu kun minɛna olu ka se k'a labila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ walasa nin koɲɛ 3 ka ta ka don ba la bɛɛ jamana gouvernement fɛ lakɔlidenw ka faraɲɔgɔn ka jɛkuluba ye a kun ye jamana kalanko a gulo fo ka taa se wagati kura ma. Farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ jɔnjɔn min dara Ganadugu ka jeunes ka jɛkulu dɔ fɛ nɛgɛsoboli ɲɔgɔndan senfɛ Aruna Togula ka bɔ Kumatu ale de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Ɲɛna dugu kɔnɔ Isuf Kulubali Seydou Ɲare Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ ka kɛɲɛ ni Ganadugu denmisɛnninlakaw ka wulikajɔba ye min kɛra sababu ye ne ye nɛgɛsoboli belebele labɛn nɛgɛsobolilaw bɔla Ganadugu dugu 135 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o min tilatilalen bɛ marabolo 10 ani 1 ni ɲɔgɔn cɛ n'an kama ko commune ni nɛgɛsoboliko fɔlɔ ye min labɛnna amical du conseil des jeunes de Ganadugu fɛ n'o ye Ganadugu denmisɛnninlakaw ye a kunkɔrɔta sɔrɔ maa min fɛ o kɛla Aruna Togula ye ka bɔ Kumatukaw fɛ yen k'a sɔrɔ sani nɛgɛsogirinnaw yɛrɛ ka labila maa 40 ani maa 4 o de kun kɛlen bɛ ni k'i kɔkɔ da ɲɔgɔn na kilomɛtiri 100 o y'o don senkɔrɔ o kilomɛtiri 100 kana na yɔrɔ kalama 3 dalen don o kɔnɔ n'an kama ko point chaud o yɔrɔ kalama fɔlɔ n'o bɛ bɛn nɛgɛsogirin waati dɔw ma maa min kɛla o kɔrɔta fɔlɔ ta b'a ye o de kɛra Isaka Kulubali ye ka bɔ Jibala o kɛla dugukolobugukaw fɛ yen nka min ye yɔrɔ kalama 2nan ani 3nan n'o ye point chaud ye
o tala maa min fɛ o de kɛla Burama Kulubali ye n'o kama ko Burama Fitini ani Siriki Jara fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ club cycliste de Jibala kɔnɔna na o kɛla ɲɛnakaw fɛ yen ni nɛgɛsoboli in sen fɛ min kɛla heure 2 a n'a kunkanfɛn kɔnɔna na nɛgɛsobolila tɛ min sera ka maaw dan ni kɛnɛ jan ye a bɛ fɔ min ma ko échappé nga nɛgɛsogirin kuncɛ waati maa min kɛla a tɔgɔba ta b'a ye o de kɛla Aruna Togola ka bɔ Kumatukaw fɛ nɔ o y'i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la maa min dalen b'o kan o kɛla Burama Kulubali ye n'o kama ko Burama Fitini ani Amidu Jara ni maa fila bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Jibalakaw fɛ yen min ye kɛnɛ lamɛnbaaw ye ani maa welelenw o bɛɛ lajɛlen y'o ka nisɔndiya fɔ kɛnɛ kan. Ɲɛmɔgɔya ye dɔ bi taa dɔ bi na mais bɛnkanw bɛ to u nɔ na an b'a ɲini halisa anw ka marabolo ɲɛmaa fɛ a ka se a fana ka ɲɛmaaw ma Ganadugu ka se ka nɛgɛsoboli terrain sɔrɔ an fana ka se ka tournoi ka se ka boloda Tour du Mali ka kɛ Ganadugu yan ka minɛn bɛɛ ta yan nɔ o de ka di denmisɛnninw ye n tɛ se ka maa bɛɛ ta tɔgɔ ma ka maa bɛɛ fo nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sikaso mɛriba n'o ye Kafa ye an ganaw b'a fɔ ko Kalifa Sɛnɛfɔw b'a fɔ ko Kafa an b'a fo ka wale ɲuman dɔn n bɛ foli lase n ka denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu sɔnna ka danaya da ne kan ka ne bila u ɲɛfɛ o ye bonya dɔ ye n bɛ u fo o la. Ndoso kulusi ka kɛ Ganadugu yan ɲɛna a ma bali mɔgɔ la a tɔgɔ a ma bali ne la parce que kabini indépendance ma ta Mali premier Sikaso premier dɔrɔn tɛ dɛ Mali premier bɔra Ganadugu yan ne kɔni bɛ mun ɲini Ganadugukaw fɛ n bɛ ɲini Sikasokaw fɛ n bɛ ɲini Mali fɛ denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye a fɔ kun tigɛ ni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka nɛgɛsobolici kɛ ko ye Ganadugu yan min bɛ Mali bɛɛ la na a waati ya Ganadugu ka kɛ événement touristique ba ye. An bɛ kɛnɛ min kan Ganadugu yan ko n'a ka di ye n'i ye Mali ta nɛgɛsoboli de ye ɲɛnajɛ ye sanga bɛ mun na ka tɛmɛ ɲɛnajɛ si bɛɛ kan Mali kɔnɔ Ganadugu kɔnɔ donc ni o ɲɛnajɛw kɛnɛw sigira a b'a ye ta jama bi bɔ bon jama ni lakanani Ala dɔrɔn de bɛ se ka lakana n'o tɛ gendarmew bɛ yan gardiw bɛ yan mais ni Ala ka bonya tɛ Ala ka dɛmɛ tɛ an tɛ lakana o le kan bɛ ne bolo ka ɲɛsin Ganadugu jeunesse ma o ye de mɔgɔw ka bɛn kelen ma fɔnkɔɲɔgɔnya min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka o bila an ka Mali ta an kana an yɛrɛ kelen ni kungo kɛ. Sani maakɔrɔbaw ko ka nɛgɛsogirin daminɛ o y'a sɔrɔ minnu ye cɛmancɛlataw ye ani minnu ka kɔrɔ n'olu ye dɔɔni a bɛ fɔ minnu ma ko kadew ani juniɔrw olu y'u ka nɛgɛsoboli kɛ gale o min sen fɛ kade kunda maa 50 ani maa 8 min y'i kɔgɔ da ɲɔgɔn na Cɔmɔgɔ Jallo Dawuda Kone ani Sitafa Kone o bɛɛ lajɛlen ye ɲɛnaka ye olu kɛla jɔyɔrɔ fɔlɔ 2nan ani 3nan tilamaw ye furancɛla denmisɛnninnakaw n'an k'o ma ko junior olu ka tɔgɔtigiw de kɛla Koniba Sangare Abdulaye Sanongo ka bɔ Jibala ani Amidu Mariko ka bɔ Janbugu. Sani an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kun cɛ ɲamasununguba min kun cogolen don Lafiyabugukaw da la n'u ko a ma ko Mont Kilimanjaro o cɛra ka bɔ yen nɔ Ala ni Mali jamana ma ɲɛmaw olu ka cɛsiri baaraw kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali minisiriso min ka cɛw bɛnnen don sigida ko ani saniya ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ Amadu Kamara Samba Tarawele Sherifila Jabara so tɔgɔ la an ka ɲamada. Lafiyabugu ɲamantonba ni a tun bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mont Kilimanjaro k'a sababu kɛ a kundama janya ye aw k'a lajɛ bi ba in a bɛɛ lajɛlen cɛra ka bɔ yen i n'a fɔ a ma deli ka kɛ yan o ko in kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye ka ɲɛsin Bamako marabolo 4nan maaw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugukaw. Bon alhamdulillah ɲama in kɔni a cɛra ka bɔ an da la a diyara n ye kosɛbɛ an tɛ se k'an ka nisɔndiya fɔ ka s'a dan na parce que ɲama in ka to yan ne degun kɔni tun tɛ fila ye an kun y'o yala a ɲamaw ni a sosokisɛw ni a kasa jugu a n'a jinɔgɔ minnu tun bɛ sigi an da la yan bon alhamdulillah an kisir'o ma sisan bon an kɔni nisɔndiya kɔni an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na quoi parce que an yɛrɛ kun sigilen tɛ n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲama in bɛɛ bɛ se ka cɛ ka bɔ an kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna la a kɔni cɛra alhamdulillah an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo bon ni ne kɔni ye ɲɛmɔgɔya ye ni mɔgɔw bɛ degun na u ka mɔgɔw ka degun ye u k'a dɔn k'a fɔ degun bɛ mɔgɔw kan u ka se ka cɛ ka b'u kan an kɔni b'u fo ka baara ɲuman na. mais tiɲɛna ɲama in cɛra a diyara an bɛɛ ye o kɔni la ne ka ladilikan ye bon cɛ mɔgɔ min ka ɲi Ala ka tigi taa ɲɛ Ala ka baara kɛ hɛrɛ ye a y'a bɔ nafolo minɛ Ala ka nafolo minɛ mais tiɲɛna a diyara an ye an kɔni an bɛ bana ni suma de bolo tellement mɔgɔw b'a sa
soso bana b'u kan fɛn bɛɛ b'u kan maintenant ne kɔni a ɲama cɛra diyara ne ye a bonyana ma a bɛna kɛ min ye ala ka taa ɲɛ n m'a faamu o kɔni ne ka ladilikan y'a fɔ ɲama in kɔni cɛra vraiment a diyara an yɛrɛ de an bɛ foli k'u ye nka an b'a dɔn n'u ma a lajɛ ka cogoya wɛrɛ don a la a kana sa i kana to a nɔ na tugun n'o de bɛ k'an siran n'u sera ka fara ɲɔgɔn kan ka voirie mɔgɔw fara ozone mɔgɔw kan k'a kɔlɔsi k'a ɲɛ o de ka d'an tiɲɛ yɛrɛ la o de ka d'an ye. walasa ka nin baara ɲuman in k'a jate minɛ u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda su ani tile walasa nin ko cɛjugu ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni min kɛra société SCGS maaw fɛ ni a ɲɛma ye Abdeni Yatara ye. Vraiment, on est en contenant président de la République, Ibrahim Boubacar Keïta, en contenant le ministre en charge de l'équipement, et Madame Keïta et Aïdambo. On est très content d'elle, en contenant vraiment. Donc on souhaite vraiment à ce que Yoroinga se aménager le plus rapidement possible. Bon, en nous va faire déjà le ministère Mimbe Kabarado, environnement. Donc nous avons ka poubelle d'eau blanc. Muma yamaruya ɲaman bɔnnaw ani GIE ninnu ka se ka ɲaman bɔn poubelle kɔnɔna la se que ɲaman kana bɔn désordonné quoi ko gouvernement kelen tɛ se an k'a bila an kunna état tɛ dɔwɛrɛ ye anw kɔ donc anw faralen état kan nin ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ donc anw yɛrɛ k'a lajɛ an kana an to sotaramaw kɔnɔ ka manaw fili kɛnɛma comme ça an kana an to sotaramaw kɔnɔ ka namasafaraw fili. Donc an ka fara gouvernement ka se que Bamako ka se ka jɛ. Nin baaraba in n'a musaka bonyana kosɛbɛ n'a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 1 a n'a nɔnkanfɛn min bɔra jamana ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka nin ɲamanton in ni a kululama tun don k'a cɛ ka bɔ yen. Wulikajɔ laban min bɛ n bolo o ye bɛɛ k'i hakili to ɲamanko la parce que ɲamanko ye fɛn dɔ ye i b'a ye i bɛ tɛmɛ a la i bɛ tɛmɛ ɲamantoni fitinin na bi sini ni dɔ farala kan i bɛna sɔrɔ a kɛra ɲamantoni donc o de y'an sɔrɔ yan yɔrɔ la kaburu don da in na o de ye mɔgɔw sɔrɔ donc mɔgɔw k'i hakili to ɲamanko la u k'u hakili to yɔrɔjako la ɲaman fana bɔn yɔrɔ de b'a la a bɔn yɔrɔ fana la bɛɛ kan k'i hakili to a la k'a fɔ a kan ka cɛ ka bɔ yen fana de pour que ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲaman bɛ taa bayɛlɛma cogo min bon o gɛlɛyaba bɛ yen hali bi jamana kɔnɔ ɲaman tɛ bayɛlɛma k'a sɔrɔ ɲaman ye nafolo de ye ɲaman nafolo de don mais an ka jamana kɔnɔ hali bi a tɛ ka bayɛlɛma nafoloba ɲaman bɛ se ka kɛ ni ɲaman dilanna ka ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ bɔ a la fɛn bɛɛ bɛ bɔ ɲaman la ɲaman bɛ courant di a bɛ engrais di c'est-à-dire nɔgɔ mun bɛ kɛ foro la a b'o di ɲaman yɛrɛ résidus bɛ se ka kɛ ka hali siraw dilan. An bɛ a yiraw la k'a fɔ ko Lafiyabugukaw ni ɲaman in cɛlen ka b'u da la a kɛr'u bolo fɛnba de a nisɔndiya a bonyana kosɛbɛ wa u kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya sen na ka tɛmɛ ni u ka marabolo ɲɛmɔgɔw ye n'o ye mairie ye ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ walasa nin ko cɛjugu ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni u ka sigida la. Cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲamanko ma ni ozone b'o la olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ yaasa nin baara in n'a a nafa bonyana kosɛbɛ a ka to sen na sanga ani wagati min bɛna kɛ lafiyaba ye ka ɲɛsin Bamako marabolo 4nan maaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugukaw. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.